an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 uti kalo bi o tile 27 ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ n'o ye jɔminɛ kalo ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo fɔlɔ do hijira san 1443 san do duwawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'a ladɔnna k'a fɔ kunungo Bamakɔ kiribulonba n'o ye Cour suprême ye olu ye tɛgɛ kɛ Sumɛli Buboyi Mayiga la o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi Bayangara marabolo la dugu min bɛ n'a wele ko Sonko Bamaci wale tigilamaw ye mugujugu dɔ kɛ pɔn dɔ la yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se dinangurukaw fɛ yen nɔ bi bɛɲɔgɔnya min kɔni tɛmɛna olu ni maajugu ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la dɔgɔfuranga in kɔnɔna na Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni Dozo sigila ni ka sigikafɔ dɔw kɛ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan lasaw ma o denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ kunungo Bamakɔ kiribulonba n'o ye Cour suprême ye olu kɔni ye wele bila Sumɛli Buboyi Mayiga ma ale kɔni selen nɔ kunungo u ye nin maa kofɔlen kɔni minɛ ni ka taa a lasago fɔlɔ o siratigɛ la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin cɛba in k'a minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ko kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga na ko sɔrɔsiw ka minɛn dɔw k'olu sanni senfɛ k'a ye dɔ fara a wari kan n'o ye surfacturation ye k'o waleya min kɛra fo ka taa se avion sanni ko min kɛra ŋunuŋunu kɔni cayaren don k'a yira k'a fɔ ko Buboyi ye ɲagamini dɔw don o wariko la a minɛkun de ye o ye an ka ministre dɔ bɛ yen nɔ n'o ye ministre de l'économie et des finances Bɔrɛlakaw furumuso Fili Sisoko kunungo ale fana minɛna ni ka taa ale lasago ale fana minɛkun ye nin waleya kelen nin ye avion ko ni ŋunuŋunu fo ka taa se sɔrɔsiw ka minɛnkow ma ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye an ka kiiri tigilamaw fɛ maa caman kɔni ye tannu ta ka ɲɛsin u ma k'u ka wulikajɔ ta ka dunkojugu ani yuruguyurugu ni ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na yaasa jamana ye a bɛ se ka kolosuma cogoya min na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ nin ye ni nin taara ɲɛfɛ Mali mago bɛ fɛn min na k'a bɛ sɔrɔ maa caman bɛ jamana in nafolo k'a bolofila ladun ko nin bɛna fu siri o dan na ka kɔn nin waleya in ɲɛ kiribulon ɲɛmaaba n'o ye procureur ba ye ale kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko avion ko min n'o bɔlen filɛ nin ye ko maa caman tun y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in ko a ko datugula ten ko nin y'a ko bannen ye ko o tɛ dɔwɛrɛ dɛ san 2016 n'o bɛ tali kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka wagatiw la k'a ko dayɛlɛla a ko dayɛlɛlen comme u yɛrɛ bɛ fanga b'u yɛrɛ ka bolo kan k'u y'a ko kɛ jakumabo ye ni k'a mɔntɔ k'a bila yen nɔ ko nin kɔni ye bolo dolen a kow la k'a ko bɛna sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛna ta ka ɲɛsin a ko ma fo ka taa a tiɲɛ da ɲɛnamaya maa min ye nin kuma in fɔ n'o ye procureur ba ye Mamutu Tingo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn avion ko kuma min tun fɔra fanga kɔrɔ o ka waati la ko avion kura sanna ka di président ma o avion santola o kɛra sababu ye mɔgɔ caman de ye nafolo détourné ka bɔ jamana ka taya la ka kɛnɛw ta ye ka taa mara u ka dogoyɔrɔ la donc a kuma bɔra tuma min na enquête dɛlɛ la enquête kunfɔlɔ o procès verbal dɔ binna 2016 alors n'a fɔra ko fanga yɛrɛ ka ministre olu nɔ ka minɛ a ko ma nɔgɔ bon donc u ye cogoya kɛ ka a datugu en 2016 k'a fɔ ko a ko ka dabila parce que nin façon n'a a kuma dɛlɛ la ni juge y'a baara daminɛ mɔgɔ caman de bɛ dogolen b'a kɔnɔna na olu bɛɛ n'o bɛ se ka minɛ donc o tun y'a ko dabila mais ministre wɛrɛ nana kɔfɛ ministre de la justice wɛrɛ nana n tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ o de fana y'a fɔ procureur kura wɛrɛ fana nana k'a fɔ ko nin ko in a dossier ka dayɛlɛ o de y'a to en 2020 avril 2020 procès verbal kura d'enquête kura o sɔrɔla enquête in senfɛ ka d'a kan enquête fɔlɔ min kun kɛra ministre dɔw tun tɔgɔ yira la mais u ka kumakan tun ma ta donc a bɛ komi baara min don a tun ma dafa donc enquête filanan in dayɛlɛla tuma min na
Donc, oui, rattraper. Oui, ministre nous belle la main. Fait dossier géré, oui, belle la main. Bon, donc, fait mes dossiers qu'on a. Vous faites que procès verbal, procès verbal de 2020, on a 2016 procès verbal d'AFA. Bon, qu'on fera, vérificateur général, on a rapport d'autres. Bon, donc, nous, qui là, dossier bi, il reste sur, procureur du pôle économique, qui a bureau sans fait. Mais procureur du pôle économique, Saria ma assez dama, qu'a faut, à ni affaire la tanya fait. Parce que dossier glima mendo, Saria koko, akachi, procureur général, Cour suprême procureur général de ma. Odato, où est dossier laïlen kachama, dossier à restaurant en bureau qu'on a, non. Nous, parce que général le Cour suprême n'a, non. Bon, donc, 600, n'a fait tout, procès verbal flano, allez, rapport d'auditing, ou l'ouvre quel document bâclé, qu'on a fourni tchaman bakono, mimbe, procureur général, la Cour suprême permet, qu'à quoi il l'a tanya fait. Au-delà de 600, n'a fora koka kuma datura. Awa, tun datura, mais à d'aller là. N'était pas allé qu'à un procureur bala, Mamadou Tingo, a ya photo comme na, a gadaye le fin be ka dodu jamana na fulula. A bela jelenga seka ninga a koda keneka na fulenga seka sara jamana na fulo mashi kelentate an bela jelen jeredu o hukumu kelen konnana Sumel Buwe maiga minele malden do buga hakilina di anga malden do lame ne kono ngolo ba yira ko mo cité sariya sanfɛ sino donna wati do temina malen kono ando mo be se ka foko Buwe be wole sariya bolo mais nin bɛɛ b'a yira an na sa k'a fɔ ko Mali sariya komi a kun na gosilen don an bolo cogo min na o tɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ la dɛ o kɔni bi nin na an bɛ se k'an jigi da sariya kan k'a fɔ ko o bɛ k'u ka baara kɛ jamana ni justice tɛ k'a ka baara kɛ démocratie jamana kɔnɔna na tɔ ka jɛ de don Mali justice bɛ ka wuli ni fanga mun ye nin sisan ni o ma tiɲɛ jamana nin an b'an jigi da kan k'a bɛ jɔ an b'a la deli mɔgɔ tɛ mɔgɔ kojugu suye tɛ mɔgɔ ye mais an b'a la deli a taara ko mun na n'a nɔ t'a la Ala ka bɔ a la n'a nɔ fana b'a la a ka se ka ɲɛfɔ komi sariya b'a ɲini cogo min na. An ka jamana nin an bɛ ɲɔgɔn lebu sira de fɛ ni ɲɔgɔn lebu tɛ normalement ne tiɲɛli kɛ jamana kɔnɔ i kan k'a sira de. Mais pour que anw fana bɛ lafiya jamanadenw bɛ lafiya ni mɔgɔ minɛra k'a ye fɛn dɔ kɛ n'a ɲangina n'a ye n'a bilala wari min bɛ taa min parce que an mago b'an ka wari la. Zomba minnu bɛ yen zomba kulekule mun ye Mali janfa ka Mali ci a bɛ dusukasi min d'an kan a b'an bila yɔrɔ min na Ala yɛrɛ dɔrɔn b'a dɔn wallahi ni ninnu faamaw ma wuli ka jɔ ka kiiri tigɛ an ni nson ni ɲɔgɔn cɛ Ala tɛ hinɛ olu yɛrɛ la pewu ka Mali sumaya o tɛ se ka kɛ o a fɔra o ko kiiri batoli ka gɛlɛ ka se degré min ma a b'i b'a fɔ kiiritigɛla bɛ Ala place de la diɲɛ yan ka kiiri tigɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Bube ye min kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ y'a ye a ye min kɛ Mali kɔnɔ a ye Mali bisi ka Mali di Mali jugu ma cogo min na ka Mali tɔɔrɔ cogo min na ka tila k'a fɔ ko ka sigi o bɛ bɔ ka taa sigi télé la ka bɔ ka taa sigi yɔrɔ la ka bɔ ka yala jamana kɔnɔ komi foyi ma kɛ cɛ n'an m'a lajɛ an ka changer n'an m'a lajɛ an ka changer nin ko ninnu na c'est à dire ni bɔra ka jamana wɛrɛw situation lajɛ hali ni mɔgɔ ye filɛ ni galama gosira ɲɔgɔn na kiiri bɛ bɔ ka jɔ cogoya min na bɛɛ ɲɛ b'a la Bube de bɛ kuma a ka mɔgɔw bɛ kuma ka kɛ komi n'a fɔ Bube ma foyi kɛ jamana in kɔnɔ ko Bube de ko IBK ma 2018 élection a diyara maliyɛnw ye o a ma diya maliyɛnw ye o mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ n b'u ka hakɛ in daraki n b'a d'i ma o kɛra maliyɛn bɛɛ ye ne yan zon minnu bɛ yala la a ye zon minɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na zon ka minɛ malidenw an ka hakili to ɲɔgɔn na jamana in kɔnɔna na bi caman bɛ yen nɔ o ye zon ye a tɛ dɔn dɛ a tɛ dɔn fiyewu u b'an ka jamana nafolo suɲɛ ka tila ka taa an yɛrɛ san n'o ye kalataw kɔnɔna na ni kana sigi an kunna n'o kɔni kɛra mara ɲuman tɛ sɔrɔ dɛ ni ma ɲɛ furudonbugu suru kɔ fiɲɛ taabolo jate minɛ i ka sɔrɔ k'a daminɛ n'o tɛ i b'a k'i yɛrɛ ɲɛ la Ala ka faamuya ɲuman d'anw ma n'an bɔra yen Bayangara marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ n'a wele ko Sɔngo jadiwale tigilamɔgɔw kɔni taara gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ka pɔn dɔ ma pɔn min bɛ yen nɔ dugu caman taa ni ka segin bɛ kɛ o pɔn kelen min na u taara ka taa o pɔn in kɔni ni ka taa a kari yaasa ka pereperelatigɛ d'an ma Burama Sagara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Burama Sagara pɔn ni saboteli alhamdulilahi rabbil alamina yan san de nana réseau tun man ɲi ne taara pɔn na k'a lajɛ min kɛra tiɲɛni min kɛra u ye en tout cas dynamique do camancɛ la u y'a soti Ala y'a kɛ pɔn in bɛɛ ma bɔ mobili bɛ se ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ n'o tɛ c'est à dire que an ka fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ yen
sira in be ka bɔ Sevare ka na Bayangara a b'o cɛmancɛ la dugu in tɔgɔ ko Songo a bɛ Dukonbo commune de la i y'a faamuya ba la n'u ye nin sira in tigɛ a bɛ komi u ye Bayangara tigɛ diɲɛ na u ye Banka tigɛ diɲɛ na u ye Koro tigɛ diɲɛ na u ye Douanza tigɛ diɲɛ na parce que an ka fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ yen sisan surtout engrais a bɛ tɛmɛ yen dumuni a bɛ tɛmɛ yen jɛgɛ a bɛ tɛmɛ yen mɔgɔ minnu taara Bamakɔ ka taa bagan feere a bɛ tɛmɛ yen c'est-à-dire an yɛrɛ ka développement an ka vie an ka économie a bɛɛ bɛ tɛmɛ yen an ka fɛn bɛɛ sirilen bɛ nin sira in na donc n'u sera ka nin sira in tigɛ a bɛ komi u ye an ni minɛ u y'an ni de minɛ droit de l'homme a tɛ se ka c'est-à-dire que preuve ɲini kun t'a la quoi mɔgɔ minnu bɛ na an ka suman jeni u bɛ bonto jeni u bɛ bagan jeni u bɛ sira tigɛ o kɔni ni tigɛ don n'u tigɛra vraiment anw sara a banna pewu u y'a kɛ o de kama. Ni tun bɛ tali kɛ Burama Sagara la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ta ka taa nin ko sɛgɛsɛgɛ ni ka se ka nin ko la ɲɛnamaya a tiɲɛ a bɛ se ka bange cogo min na Mali kɛlɛ in Ala k'o sabati n'an bɔra yen Dinamurukaw fɛ yen nɔ olu kɔni kun datugulen don kabini mɛkalo tɛmɛlen na a ko kɔni gɛrɛn tɛ fanga bonyanen o y'a ye ɲɛ tɛ ko la u ni jadewale tigilamaw ye sigikafɔ kɛ jadewale tigilamaw y'a yira k'a fɔ u bɛ se k'u to yen nɔ u ka t'u ka sɛnɛw la u ka t'u ka baara bɛɛ lajɛlen na nka min ye k'olu yɔrɔ fɔ sɔrɔsilakaw ye u k'o to yen nɔ kalan tɛ kɛ jamana ka foyi tɛ kɛ olu ka yɔrɔ la fɔ bɛn ka kɛ ni o ye u bɛ se ka t'u ka yɔrɔw la cogo min na yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma a sifinaka dɔw b'a ɲɛfɔ an k'u lamɛn. Bon fɔlɔ u ko ko u tɛ fɛ ka État ka fɛn foyi ye population civile mɔgɔw bolo ko n'u y'a ye hali dugu kɔnɔ k'olu bɛna ta ko mɔgɔ si kana kɔmɔ ko ni mɔgɔ min kumana k'u t'a tigi to ye. Filanan o ye ko fɛn min ye papier k'u tɛ fɛ ka papier ye mɔgɔ si bolo. O filanan sabanan o ye donsow ye k'u tɛ fɛ ka donso fini yɛrɛ ye jango donso fini yɛrɛ k'olu tɛ se ka yewe ko jango donsow. Naaninan fɛn min ye kalan ye tubabula ka kalan don a bɛɛ ka datugu mais ni arabu kalan bɛ se ka kɛ ko bɛ se ka kɛ. Fɛn bɛ gouvernement baara la n'u y'a ye u b'a tigi cɛla sauf mun bɛ humanitaire kɛ. Duurunan ko Dinamuruka k'u ka bɔ u ni faamaw cɛma tɛ pewu k'u ka information k'a fɔ k'olu ka gouvernement bɛ yan o ka gouvernement min yan o ko mɔgɔ si kana fɔ bon kuma fɔra ten bon après k'olu tɛ se Dinamuruka si ma tuguni accord in a bɛ observation na. Baara in kɛra cogo min na a ma kɛ anw de sagoya ye c'est-à-dire que waati o waati ni population dɔw donna degun na ko jatigɛwale mɔgɔw y'u ladon degun na bon ni jamana sigila k'u lajɛ intervention foyi tɛ yen fo a laban ye mɔgɔ degunnen de bɛ taa u yɛrɛ ɲinitɔ u t'u yɛrɛ di jatigɛwale mɔgɔw ma ka sɔn u ka condition bɛɛ ma n'o kɛra ka ban jamana bɛ o yɔrɔ o secteur de perdu quoi parce que an y'a jateminɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni accord ninnu kɛra o mɔgɔ ninnu a bɛ f'u ye de diyagoya a bɛ layidu de ta an ni faamaw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen bon ni nin layidu taara ka bɔ i b'a dɔn jamana kɔni ka se bi dɔgɔya o yɔrɔ ninnu na. Kalo 3 donc dugu bɛ embargo la an y'a jamana ka autorité wele ka armée wele pour que u kana Dinakuru libérer kalo 3 foyi ma kɛ Dinakuru foyi hali foyi ma kɛ. Ni tun ye Dinamuruka dɔw ka seereya ye jamana ɲɛmaaw maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ n'u ma wulikajɔ ta ka se ka fu siri ni dan na maa jugu n'u kɔni bɛ ka bɛnɲɔgɔnya kɛ u ni dugu caman ni ɲɔgɔn cɛ ko nin waleya min a bɛ ka taa nin cogoya min na n'a taara nin cogo la a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya kɔni bɛ ja ka taa a fɛ de Ala ka bɛn ni kelenya ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye Amnesty International n'o ye baɲumankɛ tɔn jɛkulu ye olu y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn min bɛ di jamana 3 ninnu ma n'o ye Mali ni Burukina ni Niger ye ko kɛlɛkɛminɛn ninnu kɔni k'a caman bɛ ka ye bamanciwale tigilama ninnu bolo yalima o b'a sɔrɔ cogoya jumɛn na Aristide Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Aristide Sidibe ne ye politiki jateminɛkɛla n sigilen bɛ Amérique jamana kan. Amnesty ye gafe dɔ bɔ u y'a yira k'a fɔ depuis san 2013 ko européen jamanaw aramafɛn feere mɔgɔ minnu bɛ armes san Sahel jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala la ko o bɛɛ taara Mali ni Burkina de la. Maintenant jamana dɔw bɛ yen nɔ ko République tchèque ani Slovaquie ani France u ka jateminɛ la olu de ye maramafɛn ninnu feere Mali ni bɔn ko maramafɛn ninnu feerela an ka jamana ninnu ma ko o de bɛ k'a to ko kɛlɛ in tɛ ban ko gouvernement dɔrɔn tɛ k'a san ko a bɛ ka tɛmɛ banbagaci ninnu ma fɛnɛ gafe in kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ ko cogoya 2 de b'a la gouvernement an ka armée ninnu ko n'u ye kɛlɛ kɛ ni u ni banbagaci ninnu fɛnɛ n'u taara ka minɛn dɔw to ko dɔ b'a to mɔgɔ ninnu b'a sɔrɔ ko mais ko dɔrɔn t'a fɔ ko
mɔgɔ ninnu bɛ ka se k'a sɔrɔ duguma sira ninnu fɛ o don ne ka jateminɛ la u b'a san jamana minnu na olu jamanaw dɔnnen don bɔlɔbɔlɔ kan jamana minnu ye u bolo da gafe dɔ la k'a fɔ n'u bɛ maramafɛn feere u b'a a sɛbɛntiya o kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ u y'a feere mɔgɔ minnu ma minnu tɛ jamanaw ye ko mun filɛ nin k'o fana ye problème nin ko la ne yɛrɛ fɛ u bɛ kuma dɔ fɔ la o man kan u ko jamana tun b'an ka maramafɛn feere an ka jamana armée ma ko parce que ko tant que u m'a dɔn k'a fɔ a tɛ taa laban mɔgɔ ninnu tigɛ kɔnɔ k'u man ka feere a ma o dun o n'a ma marifafɛn sɔrɔ an bɛ kɛlɛ kɛ cogo jumɛn komi u yɛrɛ ka gafe y'a yira k'a fɔ a bɛɛ tɛ ko parce que u ye a minɛ an ka sɔrɔsiw la kɛlɛbolo sira la a dɔw bɛ yen nɔ olu nana depuis Agel Hawk depuis cɛnni mun kɛra Ogosago bɛɛ ye jateminɛ kɛ k'a fɔ armes dɔw yera ministre des affaires étrangères bɔra Ablaye Diop bɔra kɔsa in na Mali tun ye pankuru dɔ san Amérique yɛrɛ ko o kana di Mali ma ko parce que ko denmisɛnnin surasiw b'an ka fɛn na u tilara k'u jɔ tugun ko non bamaraci minnu kan ka kɛ accord la k'olu m'a yira k'a fɔ u tɛ denmisɛnnin fɛn olu tɛ armée mɔgɔ ye donc pourquoi u bɛ ta ka da Mali la n bɛ nin ta misala ta mun de la parce que nin rapport in bɔ kuma a n'o fɛn u bɛ ɲɔgɔn na de ko bɛɛ bɛ ka kɛ pour que an kana se k'an ka maramafɛn sɔrɔ pour que ka kɛlɛ kɛ an ka ministre kɔrɔ dɔ ka kuma mɛn ko Afghanistan binna ko an minnu bɛ k'a fɔ ko nanzaraw ka taa ka bɔ an fɛn na ko an kan k'an kuma cogo dɔ ko parce que o ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ Mali la non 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 o tɛ kɛ Mali la parce que anw bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ o tant que an jigi dalen bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan kɛlɛ in tɛ ban nin b'o de sɛbɛntiya sinon nin rapport in tubabuw de bɛ feereli kɛ o olu de b'a fɔ u y'a feere mɔgɔ minnu ma maintenant n'a yera mɔgɔ wɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ nin rapport dun ko k'a fɔ dugu jukɔrɔ feereli cogo dɔw bɛ ka kɛ o y'anw nɔgɔya fɛn bɛ se ka fɔ o ma la au contraire u kan ka taa tubabuw de ɲininka aw bɛ ka nin kɛ mun de la jamana kan k'olu ɲagi de kɛ o kɔni o ma se kuma yɛrɛ la ni tun bɛ tali kɛ Arisi Siribɛ la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi ni kɛlɛya nati an ka jamana kɔnɔ Ala ka Mali kolosuma n'an bɔra ye an ka premier ministre Sokɛli Kokala Mayiga ale ni donsolakaw kɔni sigila ni ka kuma la falen kɛ a kɛnɛ ka donsolakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw k'u ɲinɛlen bɛ olu kɔ k'u to kungo kɔnɔna na wa ko ministre tɛ to a ka ministre so kɔnɔna na ka kungo kɔnɔna cogoyaw dɔn donso ye kuma min fɔ an k'u lamɛn foyi tɛ donsow fɛ ni jamana ni ɲani tɛ a ye donsow ka ko ta a k'a don jamana ni ɲa bolo fɛ jamana gundo fɔlɔfɔlɔ de ye donsow kɔnɔ wa a gundo laban de fana ye donsow kɔnɔ wa hali an sigi ɲɔgɔn na an bɛ yɔrɔnin min na bi ni donsoya ni sogo tɛ kungo ka bɛ mɔgɔw balo foyi tɛ kungo ka bɛ mɔgɔw balo donsow ko k'a fɔ aw ye ko e k'a kɔlɔsi ko kɛlɛ bɛ kungo e k'a kɔlɔsi ko kɛlɛ bɛ so k'a ka so kɛlɛ bila walasa an ka kungo ni kɛlɛ ɲɛnabɔ an tun b'a fɛ anw ye demande min kɛ ka taa di président ma a b'a bolo ye nin fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ ne b'a fɛ ko lawaleya n'o lawaleyala Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ bɔ a kɔnɔ donso b'a bɔ a kɔnɔ an ye document fila de d'u ma premier ye sensibilisation ye o document bɛ yen n'o banna an bɛna réunion kɛ Bamakɔ yan élection bɛ ka mɔgɔ bɛɛ na an bɛ conférence sigi ka conférence sigi donso bɛɛ tɔgɔ la ka kunkolo kelen ɲinɛ la pour que Mali ka bɔ nɔgɔ la. diyara an ye kojugu an ye min ɲininka o nin ka bɔ buguda la ka na se dugu kɔnɔ yan an ne de o lɔ min bɛ buguda la an ne ye so fɔlɔ yan i tɛ se i tola minisiri bon kɔnɔ yan ko buguda la k'o lɔ bugudala mɔgɔw de bɛ n'o f'i ye n'o kɛra i y'a baara ta k'u bɛ ɲa mɛ an ta jate la donso tɛ jate la o de kosɔn an fana ma kun ni k'an sigi mɛ fɔlɔ ka an ɲama tigɛlen Modibo Keyita dɔn fanga bila an ɲana mɛ Musa Tarawele ka fanga kɔnɔ wɛnde bɛ kɛ donso bɛ wele donso wele kun tɛ tulonkɛ dama de koyi i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ni premier ministre ni président ani donso ɲɛmɔgɔw ye ka ɲɔgɔn ye jamana bɛ dilan cogo di an k'an ka saraka jumɛn bɔ jamana kala kanda o bɛɛ dabilalen saraka bɔ a bɛ mɔgɔ kisi fagakojuguya ma a t'i kisi saya ma dɛ mɛ fagakojuguya a b'i kisi o. ni tun bɛ tali kɛ donso ka ɲɛfɔli la o tun bɛ ka nin fɔ u ni Sokɛli Kokala Mayiga ni tun y'o kumaw dɔw ye n'an bɔra ye kununko ɲɔrɔnkaw kɔni ye nisɔngoya taama dɔw kɛ taama ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko camancɛ fanga k'u b'a kɔ bi u b'a kɔ sini wa ko camancɛ fanga in ko kalafili kɔni k'o ka bila ka ɲɛfɛla kɔnɔ ko camancɛ fanga in ka tɛmɛ n'a ka baaraw ye yasa k'a pereperelatigɛ d'a ma an ka taamaden dɔ ka sira lamɛn. ne yɛrɛ ne famana ni marché jama ɲɔgɔnna ma n famana nin ma transition ni 18 mois min tun dira c'est-à-dire fɛrɛ ka kɛ dɔ ka fara 18 mois in kan donc a ka dɔgɔ compte tenu du délai imparti a ka dɔgɔ
o tɛ anw hakilina ye bi wa o tɛ buye hakilina fɛnɛ ye sini donc o hukumu kɔnɔna la donc an bɛ k'a essayer bɛɛ b'a sen kelen kan fɔlɔ de jamana b'a sen kelen kan kalanko ma sabati sécurité ko ma sabati kɛnɛya ko ma sabati an kɔni an bɛ min fɔ autorités ɲɛna c'est-à-dire nin tɛ buye ko ye nin tɛ ɲoro ko ye tuguni nin ye Mali ko de laɲini ye min ye marche in na dɔrɔn k'a fɔ ko furancɛla fanga min bɛ an kunna an ka jamana in kɔnɔ Mali la nin wagati in na k'a fɔ ko wagati min dilen n'u ma n'o ye 18 mois ye n'o tɔ yɛrɛ tɛ bɛrɛ bɔ bilen vraiment dɔ de ka far'u kan parce que Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ lahala gɛlɛya minnu kɔnɔ nin wagati in na a ma nɔgɔn k'a fɔ ko nin wagati min dilen don transition mɔgɔw ma k'u ka se ka baara kɛ baara min bɛ jamana kɔnɔdenw nafa o hukumu kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ hali minnu b'u la laɲini mun b'u bolo nin transition mɔgɔ ninnu bɛ se ka Mali kura jɔsen fɔlɔw da u bɛ se ka Mali kura baara fɔlɔfɔlɔw daminɛ baara in ma nɔgɔn u tɛ se ka bɛɛ kɛ nka u b'a daminɛ nka wagati min dilen d'u ma sisan o wagati in kɔni ka dɔgɔ u la dɔw ka fara wagati in kan san 2 san 3 o ka fara kan pour que u ka Mali kura maliyɛn bɛɛ b'i yɛrɛ ye Mali min kɔnɔ. Ni tun bɛ talikɛ ɲɔrɔnka dɔw ka seereya o y'a fɔ cogo min na Ala ka jamana in basigi Ala ka jamana in sabati n'an bɔra ye an ka seko ni dɔnko tigilama min n'a fatura n'a bɛ wele ko Tom ale kɔni fatulen a yirala k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ caman de kɛ Mali ko la yaasa k'a priorité d'a ma Drissa Sangare n'a bɛ fɔ a ma tonton Idriss ale bɛ Canada ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an k'a lamɛn. Le président directeur général de la structure Tom Production ɲɛnajɛ organisé i b'a fɔ ko émission télé fana bɛ a la ka taa se concert baw ma Tom yɛrɛ a mɔgɔ min de tun don a tun sigira Faransi a Bamako o kɔfɛ Ala y'a sigiyɔrɔ bɛn Faransi ma Tom nana ni fanga dɔ de ye fo ka Mali artistes bila baara la ka live kɛ donc san 2007 fɔlɔ Tom ye yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Bamako a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Parc des Princes k'a daminɛ lundi ka taa bila fo dimanche la artistes tun bɛ jouer en live avec les musiciens a yɔrɔ la yɔrɔ caman dayɛlɛ la Bamako live la jɛmɛ ninnu kɔfɛ mais caman ka inspiration nana Parc des Princes de la Tom nana ka na don Africa Blue la ani Africa Blue mɔgɔw ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ a taara bɛn ni Kasi Sanga tako sabanan ye ni a y'olu dɛmɛ k'o baara ninnu kɛ kosɛbɛ fo ka taa se a yɛrɛ ka émission nali ma n'o ye ministère ye sisan ani Africa Blue jɛna ka min kɛ Tom yɛrɛ dɔnna ka ɲa ni o émission de ministère tun ye émission ye min bɛ denmisɛnninw bila o b'o janye artiste ka dɔnkili da compétition la vacances fɛ bon a émission la vraiment dɔnkilila de tun don mais ko caman tun bɛ tɛmɛ a émission kɔnɔ i n'a fɔ denmisɛnninw ladamu ko ɲuman ani ka vacances diya denmisɛnninw ye a nana émission wɛrɛ fɛnɛ kɛ n'an ko ma ko Mali Star ministre a tun bɔra Africa Blue a tun yɛlɛmana ORTM kan donc a taara ORTM la ni émission min ye o de tɔgɔ tun ye sa ko Mali Star mais ministère a y'o kɛ fo tako 8 mais Mali Star a y'o kɛ ko tako 1 dɔrɔn mɔgɔ kɛrɛfɛ fɛnɛ a tun bɛ émission caman kɛ i n'a fɔ ko émission dɔ tun bɛ ko musoya ka taga ni an ka duguba kɔnɔ musow ye ka togo n'u ye fo burusi kɔnɔna la u ka taa dɔn burusi kɔnɔ musow bɛ sɛgɛn cogo min na ka burusi kɔnɔ musow ka ko kɛ cogo lajɛ ka sɔrɔ ka se ka na duguba la k'u hakili dayɛlɛ cogo min na a y'o émission kɛ a nana ni émission dɔ fɛnɛ ye ko sanga fɔlɔ artiste caman bɛ yen min bɛ dibi la ka se k'olu labɔ kɛnɛ kan fo ka taa se Africa Blue musique ma o émission tun ye min ye sɔgɔma an ka artistes ka clip u tun bɛ tɛmɛ Africa Blue la ne de tun b'a émission clan bɛ animé a nana ni émission ba dɔ ye fɛnɛ Mali donnen kɔlɔkɔtɔba dɔ la n'an k'o ma ko Mali Merci région nacogo région tagabolo ko k'a bɛ Mopti taga ninnu daminɛ wagati min na bɔ ɲangata nana juguya ye kosɛbɛ hali Tom bɛ ban o y'a sɔrɔ émission ɲuman dɔ de préparé don a bolo tuguni o tun bɛna daminɛ septembre in na n y'a fɔ fan bɛɛ fɛ min tun ka di ne o tun ka Tom décoré mais Tom n'a jamais été décoré n y'a mɛn information dɔw la c'est pas encore confirmé ko bi de Mali faamaw bɛna taa Tom décoré non o jouera ne kan bi ka Tom ye fɛn fɛn kɛ Mali la Tom ma se ka décoré a yɛrɛ ɲɛnɛ fo Tom salen de ko Mali faamaw bɛna taa décoré tɛ ka kuma ka don mɔgɔ la n t'a ɲini ka don mɔgɔ la mais u yɛrɛ k'a da u ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ maintenant Tom ye baara bila yɔrɔ min na sisan Mali faamaw yɛrɛ de b'a lajɛ sa kɛ olu bɛ se ka baara continuer cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ tonton Idriss la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw n'a ma ɲɛ a bɛ ɲuman dɔ ma a y'a kɛ a ye yanni a ka sa sani ka jɛgɛjalan kɛ ka su fifa a kɛ naji ye ka d'a ma o b'a lasuma dɔɔni n'an bɔra ye RPDM o ye fanga ɲini tɔn jɛkulu dɔ ye n'o ye Cheikh Moro Jara ale ka parti ye a jɛkulu dɔ sigilen don Yirimajɔ yan nɔ u ka bureau sigi baaraw kɔni kɛra dɔgɔfurankɛ in kɔnɔna na a bureau sigi kɛnɛ kan u ka communiste ɲɛmaaba ale nana kɛnɛ kan ale ni maa dɔ b'u ka seereya di an k'u ka seereya lamɛn. Ne ye Fuseni Layiko Traore ye RPDM ɲɛmaabaw ye danaya ta ka da maa min kan communiste kɔnɔna la ayiwa ka se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka communiste bureau ko olu sigi n'o ye sous-section ani comité ye Yirimajɔkaw y'a ɲini k'a fɔ ko an kana ka na u ka bureau k'a ɲɛnamaya ni o y'u ka sous-section ye ka na a bureau sigi ayiwa an nana o bureau sigi la ka na validation fana kɛ komi o yamaruya bɛ anw bolo la an sera kɛnɛ kan bi ka na u ka bureau sigi ka tila k'a valider
a kɛra nisɔndiya dan ye a kɛra wasa ye parce que jama min yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan bi wulada in na yirimajɔya vraiment a jama bi mɔgɔ wasa politiki jama la i ka ni jama sugu ye surtout biro sigi la a ka gɛlɛn Mali kɔnɔ RPDM hakilina ye kelen pe de a fɔlɔfɔlɔ o ye Dr Cheikh Modibo Jara élection mun bɛ nalen k'ale sinsin ale kana fanga la o ye an ka ɲinini fɔlɔ ye wa ɲinini filanan ye jumɛn ye o ye mun ye maire sigiw ni député sigiw ye an ka ayiwa député caman sɔrɔ ni o ye majorité ye ka tila ka maire fana ni conseiller caman sɔrɔ jamana kɔnɔna la an ka laɲini o y'an ka kɛlɛ ni Ala sɔnna fana Ala b'a ɲɛ an bolo. Tɔgɔ Mamadu Kulubali an bɛ Cheikh Modibo Jara ka parti ɲɔgɔn ye de la bon an bɛ a la depuis an nana parti sigi wagati min na an y'a mɔgɔ fɔlɔ ye ka baara kɛ sisan an yɛrɛ fari nana kɔrɔbayara an y'a di an dɔgɔkɛ ma n'o Musa Jara ye o y'an wele bi an kana biro sigi la an nana o biro sigi la vraiment ne bɛ foli de kɛ n bɛ tanu de kɛ Musa ye Ala k'a dɛmɛ Ala ka parti sankɔrɔta Ala ka hakilina ɲuman d'a ma. Ne tɔgɔ ko Madame Jara Mamina Traoré vraiment Musa ye denmisɛnnin ɲɛnama de o de y'a to an tugura a kɔ wa Modibo Jara fɛnɛ bɛɛ bɛ Modibo Jara dɔn Yirimajɔ yan Modibo Jara kɛra Yirimajɔkaw fɛ cogo min na an fɛnɛ bɛɛ b'a fɛ. Ne tɔgɔ Mokhtar Gisse bɛ commune 6 la yan nɔ logements sociaux donc an nana bi kana Yirimajɔkaw ka wulikajɔ an nan'o o lajɛ alhamdulilayi vraiment u bɔra bɔcogo bɛɛ la surtout an bɛ musow fo dan t'u la vraiment ka Yirimajɔ dugutigi akaw ni alimamiw ani Yirimajɔ musokuntigiw ani kafotigiw an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli mun na u ye wulikajɔ kɛ kana vraiment kana u ka président kana sigi an nana an y'a témoigner vraiment an tɛ se ka foyi fɔ kuma t'an da vraiment u ye dɛnɛya mun ta k'a sɛmɛ Musa Jara la vraiment an b'u fo Yirimajɔkaw y'a yira k'a fɔ k'olu ye kuluba kelen de ko foyi t'olu fara donc ko ni Ala sɔnna ma RPDM u bɛna minɛ ko cɛ ɲuman na. Ni tun bɛ tali kɛ RPDM maa dɔw ka seereya la maa min yɛrɛ n'o choisila ni k'o kɛ président ye Musa Jara ale ye min fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Musa Jara ne ye Yirimajɔ sous-section président an ka sous-section n'o ye Yirimajɔ secteur 33 bɛɛ o ma an y'a yira k'a fɔ an bɛna sous-section ka walankata n'a bɛ fɔ o ma remembrement an kun y'o de lajɛ de sigi bi ne nisɔndiyalen don n bɛ Ala fo ka kira fo message min bɛ ne bolo k'a fɔ RPDM tɔnden bɛɛ ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bamananw b'a zana fɔ ko boloɲɔgɔn kelen tɛ bɛlɛ ta anw de sɔnna k'a fɔ anw dara Cheikh Modibo la k'a fɔ ka tugu RPDM kɔ n'an y'a laɲini kɛ n'an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔ ni Ala ta kɔfɛ foyi tɛ Cheikh Modibo ka président bali mais Ala deli Ala k'o kɛnɛya k'o courage k'o di an bɛɛ lajɛlen bɛɛ ma mais an ka dɔn k'a fɔ sous-section remembrement kɛlen bi denmisɛnw musow maakɔrɔw an ka wuli an k'an cɛsiri parti ko in na o wulikajɔ ye mun ye parce que parti ko bɛɛ b'a fɔ kɛlɛ de an bɛ wuli ka boli kɛ ka wulikajɔ kɛ yanni présidentielle yɛrɛ ni législative ni municipalité cɛ n'o kɛra Ala b'an ka sɛgɛn sira Ala b'o d'a ma n dalen b'a la k'a fɔ anw jɛlen don kulu la cogo min na an dalen don ɲɔgɔn na ka sɔn ɲɔgɔn ta ma hɔrɔnya kɔnɔ silamɛya kɔnɔ Ala b'an ka laɲini sabati Ala ka Mali Ala ka ja Ala ka gɛlɛya jugu min b'an kan Ala k'o ta ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kan kɛlɛ min b'a Mali kɔnɔ bi a janfa kɛlɛ Ala ka kɔ don Mali ma Ala k'an maliyɛnw k'an kɛ k'an kan bɛn k'an kɛ jɛkulu ye k'an kɛ ka ɲɔgɔn faamu ka hinɛ k'o don an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔ. Amina yarabi Ala k'o dugawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ RPDM ɲɛmaaba la Yirimajɔ n'o ye Musa Jara ye a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye minisiri mun ka kɔɲɔ ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya ma ale ye tile damadɔ kalan dɔ sigi ni k'o kɛ an ka karamɔgɔlakaw kunna yaasa du ni denbaya olu bɛ se ka lamara cogo ɲuman na cogoya min na a kalan karamɔgɔ Alassane Sandogo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N ye kalan caman kɛ mɔgɔw kunna région kɔnɔna la ka taa Kulukoro Sikaso Segu Kayi Bamako ayiwa mɔgɔw bɛ ka kalan ka taa fɛ sisan nɔ minnu kalanna kalanden jolenw de taara olu cɛ la yaasa dɔnniya ka d'u ma dɔnniya min b'a to u bɛ se ka baara in kɛ u ni association tɔw n'i ye mɔgɔw kalan mɔgɔ kelen kalan ale bɛ se ka mɔgɔ 40 kalan donc mɔgɔ 40 min bɛ a cɛ ni muso la hakili la n'olu jɔra kosɛbɛ u fana bɛ se ka 40 wɛrɛw kalan olu fana 40 wɛrɛ kalan an bɛ se yɔrɔ jan o la a kun ye mun ye lafiya ka don musow kun nɔba de bɔra a la sabu il faut que an ka sigi an yɛrɛ ma k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw don mɔgɔ tɛ an yɛrɛ muso tanga ka muso bonya bɛɛ b'i ba bonya mɔgɔ si tɛ mun t'i ba bonya ba ye muso ye balimamuso ye muso ye n'a fɔra muso a ma fɔ furumuso dɔrɔn a fɔra muso yɛrɛ de i bɔra min na k'i k'o bonya hakili la bɛɛ kan k'o bonya ni mɔgɔ min ye dankari sariya k'o bugɔ muso tɛ mɔgɔ bolo fɛn ye muso ye
i tɔn kelen de mun bɛ di ma somɔgɔw fɛ k'i ka don i sogo n'i golo cɛ yanni i ka don i sogo n'i golo cɛ e bɛ taa dankaro la ka da mun kan ne fɔra VBG lujuratɔw b'a la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ sa i fanga ka bon ni mun ta ye kana bin a kan. Ni tun bɛ tali kɛ Alassane Sandogo la a y'a fɔ cogo min na maa kana bin maa kan a ye denw mara ka ɲɛ a ka hakili to musow la n'an bɔra yen Mali chauffeur tun ye gɛlɛya min sɔrɔ Sénégal kɔnɔna na an ka ministre dɔw wulila ni ka taa kuma la falen kɛ a ko la o kɛlen kɔfɛ Mali syndicat mun sigilen bɛ Sénégal ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka sira lamɛn. Chauffeur y'a yira u ka syndicat baw la accident o ye Ala kala tigɛ sinon ko maa si t'a da ba ka ma ka ye adamaden ɲɔgɔn joge kuma tɛ fo k'a ni bɔ ayiwa ni Ala kala tigɛ y'o sɔrɔ o ka nin ka ɲɛnabɔ hakili la parce que ni tasuma ye kungokolo minɛ ji b'a fa mais ni tasuma ye ji yɛrɛ minɛ hakili de bɛ o fa donc o kɛra Mali chauffeur ni apprentis ka faamuyali ye o ko mun dɔ hali ni accident in dama yɛrɛ tɛ gɛlɛya caman b'o ka Sénégal sira in kan n'o de don o tɛna Sénégal bilen o b'a ɲini commerçants ni mobilitigiw fɛ bateau ka bila jamana wɛrɛw kan port wɛrɛw la ko b'o sidɔn ka tambiye k'a fɔ ko bɛna Sénégal yan nɔ parce que ko n'i y'a lajɛ ka bɔ Bamako ka se Dakar yan nɔ ka bɔ frontière fila in na Musala ani Dibol fo kana bila Dakar kɔnɔla la fo port kɔnɔ ko faamaw b'o sɛgɛla tuga bɛɛ de la kuma fasuga bɛɛ de bɛ fɔlɔ o ma kɛwale caman de bɛ kɛlɛ o la n'o dɔn olu yɛrɛ de tɛna Sénégal bilen kɛlɛ tɛ mankan tɛ k'a fɔ délégation ninnu ɲɛna k'a fɔ faama fila in ɲɛna ministrew ko tiɲɛ la nisɔngoya mun b'u kan n'o bɛ sin k'o fɔ o de kɛra nin ye Mali faamaw yi ko segin ministre des transports ni ministère des Maliens de l'extérieur u ni délégation fɛn fɛn nana o ye fɛn caman fɔ ayiwa Mali faamaw kɔni ka taara n'o sera Mali la ayiwa o ni Mali syndicaw ani Mali chauffeurs o ye kumaɲɔgɔnya mun kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ Mali faamaw ni Sénégal faamaw o bɛ taga o b'o ɲɛfɔ Mali faamaw ɲɛna n'o ye Mali président n'a ka premier ministre n'a ka gouvernement ye Ala sago o sago. Ni tun bɛ tali kɛ Mali syndicat la min sigilen bɛ Sénégal a y'a fɔ cogo min na Ala ka hakilina ɲuman di nin ko la nin ko in a tasuma bɛ se ka faga ka bɔ yen nɔ cogoya mun na n'an bɔra yen nɔ Yirimajɔ Karo Buguni na kuranɛkalan belebele b'a bolodala ni k'o kɛ yen nɔ kuranɛkalan in san o san u bɛ kuranɛkalan in sigi sen kan a san 17 de ye ɲinan ye u bɛ nin baara la jamana in kɔnɔna na walasa jamana a bɛ se ka basigi cogo min na wariko tɛ foyi tɛ a kalanyɔrɔ in kɛnɛ kan an ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'u ka sira lamɛn. Professeur Daɲogo ne ye Joyila ka ye ne ye Banikɔ ka ye ka bɔ Kamala nin lajɛrɛ in nana kɛ anw fɛ yan bi misiri 20 ɲɔgɔnna nana o tuma alimami n'a nayibu ni a misiri welela a bɛ taa maa 200 ni kɔ dɔɔnin na ka na dugawu kɛ anw ye ka dugawu kɛ Mali ye Mali bɛ degun min kɔnɔ ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ dugu ye ka dugawu k'an yɛrɛkun ye ka dugawu kɛ jamana ye Alahu Taala bɛ se ka jamana in hɛrɛ nati cogo min na bɛɛ ni kelenya ni lajɛrɛ in kun y'o ye wele min bɛ ne bolo k'a lase jamanaden bɛɛ ma a ka di ne ye nin dugawu ye nin ka kɛ jamana in taabolo ye jamana in diinɛmɔgɔw u ka ɲɔgɔn senw bila ka ɲɔgɔn bolow minɛ jamana in diinɛmɔgɔw Ala kira ye kuranɛ to u bolo ni hakilila min ye u ka kuranɛ baara n'o hakilila ye sabali ani bɛn ko to ɲɔgɔn dala ani ɲɔgɔn mako to n'o kɛra jamana kɔnɔ hinɛ bɛna jamana kɔnɔ sidiki o min tɛmɛ k'i bɔ yen misiri o misiri ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ko e de bɛ yen k'e bɛ ye nin kibaru mɛn i ka se ka gɛrɛ ni mɔgɔw la ka don tɔn in na tɔn in politiki tɔn t'a la waribɔ tɔn t'a la fɛn wɛrɛ t'a la alhamdulillah maa minnu yɛrɛ u bɛna n'u yɛrɛ ka misiw ye ka n'u ka misiw faga dugumaw bɛɛ ɲɛ ka sogo tɛra misiriw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bonya dan don ala deli dan don a diyara anw kɔni ye fo ka s'a dan bɛɛ lajɛlen na. Ne tɔgɔ ye Usumani Karakɔn n bɛ bɔ Jɛnɛ mara la ne de ye Karo Buguni misiri alimami n'o ye Kalako Lakaw ka misiri ne de ye alimami ye min tun bɛ anw fɛ yan alikuranɛ karan ne tun bɛ anw fɛ yan misiri alimamiw o n'o ka nayibu a n'o ka karamɔgɔw olu le nana ɲɔgɔn dalajɛ an fɛ yan nɔ ka na dugawu kɛ duw ye an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye dugu ye jamana ye fɛn min b'a to Alahu Taala bɛ basigi kɛ jamana in na fɛn min b'a to Alahu Taala bɛ ɲɛsima don jamana in na fɛn min b'a to jɔgɔnna in bɛ ɲɔgɔn kan fɔ alhamdulilayi an tɛ bɔ o de kɛnɛ kan nin tɛ mɔgɔ ninnu siɲɛ fɔlɔ ye nka anw ka misiri in ka don a la nin ne ye o siɲɛ fɔlɔ ye o b'a la ko san 17 o bɛ nin waleya ɲuman in na kuwa. Ne tɔgɔ ye Denba Jara nin baara in sigira sen kan an ka alimamiw fɛ ani an ka dɔnnibagaw fɛ kabini 2004 Ala ka hinɛ an ka alimami na n'o ye Umaru Gindo ye
ani Ahmadu Maiga a bɛ daminɛ don min na o don kama o y'a sɔrɔ Yirimajɔ ya ani Bakɔrɔbabugu ka se Kadɔbuguni ma yan ni 2004 jateminɛ ka na se fo sisan ma a y'a sɔrɔ jama man ca daminɛna misiri 4 misiri 5 fɔlɔ o don yɛrɛ kama gɛlɛya min tun bɛ yen jiko gɛlɛyaw ani awa si yɔrɔ ko gɛlɛyaw benganikɛlaw ani bandiw o daga yɔrɔ de kun kɛn bɛ ni yɔrɔ ninnu ye mɔgɔ caman yɛrɛ kun bɛ yen olu ka yɔrɔ sɔrɔlen don mɛ u bɛ siran ka na sigida la bari sigida tɛ sigida sabatilen ye kumana o sigi gɛlɛyali sababuya la sisan dɔw de wulila ka se an ka karamɔgɔ ninnu ma nin cogoya in na tan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la yan sigi a ka gɛlɛn n'an b'a lajɛ aw minnu ye karamɔgɔw ye ni diinɛko wakililen don aw la a ka lajɛ a ka dugawu kɛ sigida in ye bari dugawu tɛ bin walasa mɔgɔ ɲumanw bɛ se ka sabati sigida la cogo min hɛrɛ bɛ se ka na sigida la cogo min nɛɛma bɛ se ka na sigida la cogo min sigida tɔɔrɔ bɛ se ka ɲɔni cogoya min na o kɛlen karamɔgɔw fɛnɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan o don kama nin kuma min fɔlen filɛ nin ye nin kɔni ye nin ye ala ka baara de ye nin ala karamɔgɔ sallallahu alaihi wasallam ale ka ɲini fɛn de y'an ye jɛkulu in sigi bɛ nin sigi cogoya in de la a ye baara kɛ nin baara kɛ cogoya in de la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma amina yarabi ala k'o dugawu minɛ ni tun ye kalan karamɔgɔ dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma kabini ni baara in kɔni daminɛlen a ɲɛmaa ye maa mun ye Mamadu Maiga a kɛnɛ kan an ɲininkali kɛ ale la a ye min fɔ an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Ahmadu Maiga an ka lajɛrɛ ye min ye san 17 ɲɛna an y'a daminɛ ni dugawu ɲini ye yaasa ala bɛ se k'an kisi fitina ni balago ni seyitanu ma ani binnikɛlaw ka janfa ma alhamdulillah an bɛ hukumu kɔnɔ hali fo kana se bi ko an kɔni jɛ kun ye nin de jamana ka kisi ani jamana ka hɛrɛ ani jamana ka sɔrɔ ani jamana ka wasa an jɛ kun de nin an b'a ɲini ala fɛ ala ka jɛ in sabati ala ka hɛrɛ ka jamana ala ka kisi ka tanga Yirimajɔ a dugutigiw na alimamu an b'a ɲini ala fɛ yarabi ne o denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔba an b'a ɲini ala ka n'u kisi ka n'u tanga ala ka n'u wasa sɔrɔ bɛ ala de bolo bonya bɛ ala de bolo kɔrɔtɛ bɛ ala de bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya n'aw ye yarabi an b'a ɲini ala fɛ masa in de donni ta masa ala k'an donni ta aw min ye denmisɛnw o bɛ baara min na ala ka n'aw kisi ala ka n'aw tanga ala ka hakili sigi d'a ma ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Maiga la a y'a fɔ cogo min na ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi kuranɛ kalan bonya kama ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake mun bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Irusikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni bɔra na k'a fɔ fɛn min coronavirus bana kɔni ko a kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ Irusi jamana kan kosɛbɛ kosɛbɛ ko an bɛ don min na ko bɛ ko mɔgɔ 820 ɲɔgɔn na ko a b'o faga tile o tile n'an bɔra yen an bɛ taa Alizerikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min Alizeri jamana ale ni Maroko ko gɛlɛya kɔni ka a b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi kosɛbɛ dɛ k'o kɛra sababu ye Alizeri jamana bɔra ka laseli dɔw kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye jɛɲɔgɔnya baara teri sira ni badenya sira min bɛ ale ni Maroko jamana cɛ ko a b'a ɲɔngiri nin waati in na kunnafoni bɔra n'a ye Faransi jamana kɔni ko ale kɔni bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamanaba fila in ma ko an b'a fɔ min ma ko dialogue n'o ye sigikafɔ fɔ ye ko u ka se ka o boloda walasa bɛnɲɔgɔnya u ka se ka sabati ɲɔgɔn cɛ cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Tanzanikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ min wele ko fusillade meurtrière n'o de ka maa dɔw ka marifa ta kɔni k'a ci maa dɔw tɛmɛtɔ gansan na o dɔ kɛra Tanzanikaw fɛ Tanzani faaba n'o ye Dar es Salaam ye kunnafoni kɔ fɔlɔ ni makɔfɛlen waati min marifa kɔni b'a bolo ko a ye mɔgɔ 4 kɔni ka olu bɔnɛ o ni na yɔrɔnin kelen ka mɔgɔ 6 ɲɔgɔn na ka olu kɔni fana sɛbɛkɔrɔ bana kunnafoni kɔ fɔlɔ ko waati min na nin kɛra sa fɛn min lakanabaaw n'o ye polisilakaw ye k'olu ma ko bila dagagirinna la dɛ olu ye wulikajɔ kɛ joona joona ni makɔfɛlen yɛrɛ k'a fana bɔnna nin na a yirala k'a fɔ marifa min b'a bolo n'an b'a wele ko fusil automatique ko o kɔni tun bɛ ni makɔfɔlɔ in bolo ko sɛgɛsɛgɛli kɔni daminɛnen don walasa k'a dɔn fɔ maa min ye makɔfɔlɔ in n'a sɔrɔ maa dɔ de bɛ k'a bila nin baara in na n'an bɔra yen an bɛ taa fɛn min Cadikaw fɛ Cadi jamanatigi kɔrɔ Hissène Habré ni ale yɛrɛ fatura tarata don ko ale kɛra Cadi jamanatigi ye san 1982 ka taa bila san 1990 la ko ni makɔfɔlɔ in ko fɛn min ye a ka fanga waati ye ko a ye lajaba ta ka se maa minnu ma n'an bolo ko victime ma ko olu kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan nin waati na ka wulikajɔ kɛ ko olu ka hakɛw n'o ye a ye lajaba min kɛ olu la ka olu ka baaraw cɛnni minnu kɛ ko fɔ o ka segin u ma n'an bɔra yen an bɛna Nizɛrikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Nizɛri minisiriso min n'ale bɛ kɛ kɛlɛcɛw kunna ale bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min Boko Haram ye n'o ye marifatigi jɛkulu ye k'olu kɔni bɔra ka bingan wale ta ka ɲɛsin Nizɛri kɛlɛkɛcɛw ma kɛ sababu ye ka se ka maa 16 ɲɔgɔn na ka olu faga ka mɔgɔ 9 k'olu sɛbɛkɔrɔ banna ko an bɛ don min na ko bi ka wulikajɔw bɛ senna walasa ni ɲɔgɔnna a kana se ka kɛ Nizɛri jamana kɔni kɔnɔna la karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ kunnafoni na ko an kunnafoni na o la kumaba dɔ tun ye nin ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɛlɛjugu bi fan o fan ala ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ban pewu